أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله على نبي الله نوح في العالمين. سلام الله على إبراهيم في العالمين. سلام الله على آل ياسين وسلام الله على محمد البشير مصطفى النذير السراج المنير الهادي إلى صراط الله الهادي إلى صراط المستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض إلى الله تسير الأمور. سلام الله عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنقصك على ولمن دوك على بركة. سامولو تجي أنا دوبلو تجي سا أنا دوبجت تجي أمي على فوتوسك وعلى كحرك. مسلم الله سلام الله عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. كيدا جاكنا. بشوية. أدمى بلي. الحمد لله. على كنجنا. على كنجنا ما بلد لنا كنجنا مو يافا. على كهنا نتقابل بلد لنا صلي على رسول. أمي على تلاتنوك على فوق على ولي من دو كسره. نيه قرآن سورة بيسبان ورفله. نيه سورة ياسين كنا فوق آية لبا آية بيورن كذي. على فوق وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم وعلى لسان دايد بلودا
ko ni ale ala ko abi siga ka tuni ka da kurai tuni ko ese ale ala ti so kawa aya bi shegini kele suratu yasin bala ko abi siga ka de ale ala ni sangulu da ka soro ama a recommande ama aglani nyini da fen refe badi'u samawati wal ardi wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun ayat min ayatul mulk koni ale ala tala ka kote dorate ale ala ka koyde na jora min kele ka doro ba fe kun fayakun ke bala wa wal khallaqul alim ale ala tala de dali yire tri dolimba masayir de ala ko mami ala fo ko sebe ka nyina ala fe aka ne sabati ama nyina ala fe kuma man no ala ka kuma no ya rabbi abi bo ni mi dak ado afno kula ala ka fam go mandi aw yere mala ko no ya ama nyina ala ka nan talo few ala ka sabati kan ka salli ala rasul usal ya ko nasra nan ta tabi aya keme an aya bi sabana warata amma damne abaka ko no da lame baroke dondo mesana ngase ala ko ya fanya na ko na sura mo shegi kono aya bi woro ni shegi bi woro ni kono to ako rabbuka allazi yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ala taala de masaye abdalike dalika de ala re chumna wa yakhtaru akla ka sonde kana ka ke muso kan ga ke e ka ga bilbil jamje ka kan ka fitini ako wama kana lahum min al-khiyarati ala ala tala ka dafa swate ulu few ay ese afo ala kun ma ke che ay ako akade ala de abaga dafa mun da jum na kaswa ke che ke muso ko be ala de yoro wa subhanallahi ta'ala amma yushrikuna kuma ala samiyalin ala qurata ala ma dum be man kam nu fo be fla farali mi ga ala ka wal mo do farali mi ga ala ka ale ala taala ka sonya ka bokuma wallahu la ilaha illa huwa lahul hamdu fil ula wal akhirati wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un sallallahu alaihi korona sura mo on sega bi woro ni koronto bi woro da ni sabane be ale de ala ye ko bela yele bi damna ale de la wat yorete ni ale alate lahul hamdu fil ula o manga sigin ni damne atanu be ale ala taala de ala de nyana makana siriyata o mambata wal akhirati sigini laban funa mim ta ko ala de bala ala de bodo o mati yorete ni ala de mami ala fu albi ay here min kan on ko am ala fu ka wal min ko sobe yango ayam ke shaybi khasatan ni gara shaybi ko ni be ala fu ka ala wal min do ala barkada am kuma min fote yani bil arabiya be manga ko kuma min fote wal masaba ko kuma min fote wenne garjige de ani ala israel kani joka argan fo ka no we ne garjige de ko ne garjige de we ma bora fami fa ala yo foye suratu tawba ko aya bi ko to wolo flata ko ila arab ashaddu kufran wa nifaqan abi ko to wolo flata korona sura ko to te ila arab ashaddu kufran wa nifaqan ko be kafri yere ko ango le fi nafli yere ko bi bode ako wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzalna ala rasuli wa tawsal ko kuma ko akakane wa ajdar ko akakan ko wa ajdar ko tigi wa ajdar ko hate akaka qur'an jina minga aw yorola aka koniya qur'an tali wal ma qur'an allah waliyali aka sendo ko kakan qur'an sura ko do aya bi ko do lo sebele o mani mo gom dana ka fo ko abe makan bon fo kana arab kan bo fo yoro kon taw bo appliquer ay ni arab kan re fo re on re bi classe de billahi ni na le joka arab kan fo ni kon masuran daw mi kara wal mi kara kan mo fo fo am sa mi bla en fait asfala saf dina ay sa kala de kalam tede hal ni mulo be kuba ni masuran aya fo ni mi bla asfala saf dina awi wala febe duma usal febe duma tane ni masuran fo an yela ka aya fo nyala ay comme ça amen ni fo mo mu makala wiye wolo ka do so an woni jam an woni ala tan alhamdulillah mais am mo mu makala peut-être ni dara ga doni wala ma ga dina de lu ni ga doni ma ga do fe e mo mi makala na iti shay bi makku volo na yi ga kiri finyana ni ala ka kuma te be buli ka tay e bi ga sala ko be ble
ni karamɔgɔ fɛn o fɛn n'i taara n'a ɲininka n'a ye kiiri wɛrɛ d'i ma ni ala ta tɛ karasela kɔfɛ bilen parce que a bɛ fɛn na a tɛ min ɲɛ dɔn a bɛ fɛn na a tɛ min ɲɛ dɔn n'i ka diinɛ an kɔni tɛ o n'i ye 5000 di karamɔgɔ dɔ ma na walima sayidu dɔ ma ko taa di mɔgɔ min ye kafiri f'i ye ko taa d'a ma awɔ i bɛ 5000 di sayidu dɔ ma an fɛn fɛn bi yan ko taa nin di kafiri dɔ ma dɛ maintenant a b'i munumunu k'i munumunu k'i munumunu parce que ale b'a dɔn ko sura dɔ b'ale bolo kuranɛ sura 4 tɛ dɛ suratul maïda aya 40 bɛ ale bolo aya 40 b'ale bolo maintenant i bɛ taa karamɔgɔcɛ ka da kɔngɔ de karamɔgɔcɛ k'a fɔ ko tuma n'i bɛ seliji ta i b'a kɛ cogo di ne ko ko Bugani ko dɔrɔn i bɛ se ka 5000 in d'ale ma ala ka hɛrɛ ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون parce que o de dugau kuranɛ aya de bɛ e bolo suratul maïda aya 40 kuranɛ sura 5 kuranɛ sura 5 aya 40 wala ko kafiri saraka bɛ e bolo k'i ka taa di o ma mais o kuranɛ sura de b'e bolo o aya de b'e bolo o ma i taara a ɲininka ko seliji bɛ ta cogo jumɛn na ko n'a ye Bugani dayɛlɛ dɔrɔn k'i ka 5000 in d'a la ko kafiri don an ma fo dɛ vraiment an bɛ sayidu fo sayidu yɛrɛ ka kan ni foli ye quoi vraiment jango an ka karamɔgɔba min bɛ yan Keyita Cheikh Fadamadi Keyita bɛ an ka karamɔgɔba wele tɔgɔ dɔ la a bɛ se ka a b'a fɔ cogo jumɛn na Mahadi le temps moderne a bamanankan jumɛn a bamanankan fɔ an ye waati laban ciden voilà Kanaba parce que n'i ye suratul Ra'd filɛ sanpɛrɛ sura filɛ ka aya 7 filɛ n sɛbɛnnen bɛ a ko kira ma innama anta munzirun wa li kulli qawmin hadin sadakallahu alazim kira ye kɔni b'i ka minɛnw cɛ minɛ mais jamakulu o jamakulu mana na dɛ n bɛ kandabaga de di olu ma minɛ nin sɛbɛnnen bɛ لذلك الكتاب لا ريب فيه ko jamakulu o jamakulu Muhammadu hali ni e tɛ yen ale bɛ kandabaga de di olu ma minɛ a tila ka o aya in ta sisan ka taa n'a ye suratul Nisa kɔnɔ aya 100 aya 10 ko wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma bayyanahu aya in ta de misali wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira wala ni ala tala ka mangan an Qur'an sura ngani aya 100 aya 10 wa man yushaqiqi rasula mugom ni ala kira dakulu ja mugom ni ala kira soso mugom ni ala kira toro ni dala kan ya bi kuma ba ta fo bi ta fo ka toro min ba'di ma bayyana wal huda tade min ba'di ma tabayyana lahul huda min ba'di ma tabayyana wal huda ma tabayyana lahul huda min ba'di ma tabayyana wal huda ala ka yɛrɛ k'a ye c'est-à-dire ko ni mɔgɔ ni ala ka kira sɔsɔ k'a dakolo ja kelen dɔrɔn ka wulibali da i tigɛ ka sura ni aya f'i ye ko min ba'di ma wala min ba'di ma tabayyana lahul huda alhamdulillah min ba'di ma tabayyana lahul huda a kelen dɔrɔn ka kaana ɲɛ yirila i tilala k'a dakolo ja wallahi a ye sura f'i ye ka aya f'i ye comme ala kɛra kɔni taara anw de b'a dɔn ne ma nin kisi ba ma o tuma ko ni mɔgɔ ye an ka karamɔgɔ ni kuranɛtigiw dakolo ja kelen dɔrɔn ka sura ni aya f'i ye wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina o tuma o kɔfɛ a tilara ka munumunu ka sira tɛ ale yɛrɛ tilara ka sira wɛrɛ ɲini min tɛ ala danayabaaw ka sira ye nuwalli o tuma an bɛ a kunsi koyi ma tawalla a ye ko dɔ k'i ɲɛsin yɔrɔ min na an b'a kunsi ye awɔ wa nuslihi jahannam an b'a don jahanama kɔnɔ wa sa'at masira masira ni sera jahanama kɔnɔ ko kɔni o i taalen ta yɔrɔ la i tɛ bɔ yen bilen ala k'an kɛ se o tuma kanda bɛ yir'i la cogo jumɛn na a b'a f'i ye kuranɛ sura 2 kɔnɔ aya 100 aya 20 ko ala tala ka kumakan de ye kanda ye ko inna hudallahi huwal huda ko ni bɛ kanda ɲini dɛ ko ala ka kumakan de ye ko o de ye kanda ye awɔ ko ni bɛ kanda ɲini kanda kumakan ye ala bɛ min fɔ k'o de ye kanda ye a bɛ tila ka f'i ye kuranɛ sura 20 kɔnɔ aya 100 aya 23 wa man ittaba'a hudaya fala yadillu wa la yashqa ni mɔgɔ ni ala tala ka kanda sira minɛ i tɛ fili wa i tɛ kunnagoya ni sɛbɛn dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔna na an bɛ sayidu fo yɛrɛ an bɛ sayidu fo yɛrɛ
amma soli kira ka sallallahu ta'ala alaihi wasallam ala bo fo nya korona so ma bisa bani saba ya bidu woro mina ha usal wa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko salamu salamu allahi ala ibrahim fil alamin ko ala allah ta'ala yana kan bil ko bisoli ala kraka ko ma am fo kra dingane ya boy ko am fo ko seli ala kraka mais mo do fo ko solite e ala ka kuma ben ngona ka mo do ya fa na aw ko so parce que ala ko ma ko nga soli kraka mais ko seli ke jote e ala ka kuma kan konna o ni kala mo fi do ni kana sala ko fe bli ya bana kala mo fe mona fi ko soli ke jote konna ko kana sala ko fe bli Allah no c'est fini ala ya fo ya ko sallu alayhi ay soli ala kraka o ma le sa fo ko nga seli ala kraka ta ke do ma selo ka do mena ولي سلام الله على إبراهيم في العالمين ونقول سلام الله على موسى وهارون سلام الله على نوح في العالمين ولي فترة له وسلام على المرسلين ما أبغى بيجا سلكا بس على كوكو عليه رنيا كم من كوكو بيجا سلكا إن الله وملائكته يصلون ولي بيجا سلكا بدا ولي بيجا سلكا من يقول اللهم صل دكور يقول الله سلكا ما على كل يافو كو عليه رنيا كم من كوكو بيجا سلكا على كراكا تجاهه ما أنسى الله كرك على كهير كاين أو سلام كركو أبو يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله آية كمان آية بسوان ورمسوك السورة يا أيها الذين آمنوا كم مؤمن كلا ديننا بقوي آمنوا بالله ورسوله ولمن يقبل من بدي أبو مؤمن كلا لمن يبغى كو أيد لمن يعيوته يا أيها الذين آمنوا أمغمنوا در على در يستبتي أكو آمنوا بالله ورسوله كما أكا استبتي أكانك أكا استبتي أكانك أبدا على كم من فوق أكرا كم من فوق بس يا أمثل ما يسوع ما داري لا فلو نكرا شيء بيكوني أمثل ما يسوع ما داري الله وما بواجب من عنا توا نيوم كنا نجيا بس على يوفاني وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صلاة العصر. قرآن سورة كما أن سورة سبعة. آية لبا آية سوانا يرد بنفو. هو العصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا فأغنوا الذي بالحق نتين وتواصوا أغنوا الذي بالصبر نسباليه. بني آية كم أبي قرآن سورة كما سورة سبعة كنا سايبه. Aya sabana tewa ibe aya sabana in tasida katana e Qur'an sura saba kono ka o aya kemeni aya sabata wala ni magani abe Qur'an sura kemeni sura sabana ni kono aya sabana bo ma ibe aya in tasida no katana e Qur'an sura saba kono aya kemeni aya saba واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا comme on flèche la mer sur madame il faut que en a droit en hakili pour ka an sabata kan la sabali kan la sabali ako ko ya ayu alladhina amanu isbi wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ya ummi sisa comme ala ko ma deja mo mun liman yara ko aka sabati au kanga o ma an jinate bisala nya liman ba ko jinate bisala nya ko bulo tuum na abega an gide ka amlo sura de katisa o ma ba fa na ko wa'tasimu fi'l amrin كل أمر في القرآن فرد أهو يا مركا فهم في القرآن كانوا يفرد عليه أبي واجب ده تبان لا ولا ها سنة تبان لا ولا ولا ني نافر كذا فهم في كه القرآن كانوا وكلمة وجابه وكلمة الفرد مكو سنة فرد لا ولا يلي سنة ونافر القرآن كانوا فهم في تويله وتويله يوم جابه وتويله ولا يلي ده سنة أفهمنا أو ما أمر قال من أن يويسا واعتصموا بحبل الله جميعا وما كان يوم من على كجوبكلنا على كجوبكلنا يوم فرنون كيا يندم أفرع أي كوشمان تري كباشمان تري كم بام أتاي كوشمان ها ما كم أننا على كنورباني على كجوبكلي على بافاينا ساكو ما كان يوم دري أن يوم من على كجوبكلي ولا تفرقوا وأخنا فرق يا مريكان فلوي آية ك أكنا ك أولي يا دبليا فلابي سولا آية كلمنا
أنا تابع تسمى بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم ويعوني أهو كما كنا نيجي نما مدير أو ما نيجي على كم كان يا فمو كم نكبر كناي كنا نيجي كابدا كم من الجوا بانون كوراني فمو كجوا ني على باتو كجوا ني على دمان نون جلامي نقوم من الجومنا ni sale ni midi ala karana ga mo ma wati mina ka so islamia so mada ina fa amta to mina islamia so mada de ni o so islamia so mada de sisa awa kana so kuma la fio boma qur'ana ben kuma kan ndo fi na ka istabati kanga puri kana yo kaila encourager ka ilidu awa comme ko akana ni le mamina dugula fimba no ngela la ne alaw tala ne ma medima ka o dugungra ngon kan ko akana ni ko fa asbahtum bi ni'mati ala ka heka akira abdullah fa ko wa kuntum ala shafara ala shafa hufratin min an-nar fa anqazakum minha ko fara ma janama kolon kan kun kan de awoke o chien aha ko ma janama kolon kan kun ga ko me ko ala ya au kisi ka be o ba ni aka nema de fara mu misela ma dunu fara hada ma dia kun kan non celala ma mo bi tam ga na baraka fi ko nana o de kuntum ala shafa hufratin min an-nar o de ma janama kolon kan kun ne ala nyana o maka ka awwe na mun sara ko ni janama ko direct ni we ko mara ka mbela de ni ala fo ko sebe wallahi ni ayaye amakilana de akila ka tana ye suratul anfal ko na aya bina ni an ngoro toujours abiga la digande fo on am sega nga hada manja ke to na ni wonterela abdana ye suratul anfal ko aya bina ni ngoro ko aya ji Allah wa rasulahu oh ay aga tu ala na ka kra ko wala tanaza'u fatashharu o ba kana ni wonsa masama ne akala limne baye ka ke bal moy an mon la o ma kana ni wonsa masama ka fo ngo ay ko nayo ke doro fatashharu no kala be cirente fala tanaza'u akala ni wonsa masama ka kuma do te bi do fo akofe kuma mi manda ko akano ke ko nayo ke doro fatashharu no kala be pere fatashharu abe min ko ato soro wa tazhaba rihukum jigi min balo bi boy akili be soro mena be akili be fanga mena atu soro abo wasbiru inna Allah ma'a sabirin ko ma aga sawali nakara ko na jigi nakara ala do mbay di mena bay ko nga sawali nga putu mon tala anga nyoma mala me amado mo de adna na tu qur'an sura sabay ngono ayat kemen ayat duru ako wala takunu kal ladzina tafarraqu wa ikhtalafu ayat tare min ba'di ma ja'ahumul bayinat obba ko ngana kete angana kena fo ngomunu ko otemena nyefe ku foro nyongo ku fara la dalu jele ngoro dile ngoro ko ma ko angana kete ay ko ngana kete la ko ngana kete ay ko ngana kete ko ngana kete la parce que ni shaybi faw bila o babila balmo bila sinyon bila sariga mo ko be ni munu ko menyo ka ko lube abo definiera ko ne soran ko to kono ayam man sabaya man satu tawba to ayam man sabaya man aw ya ayu alladhina amanu la tattakhidu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra ala al-iman parce que aba fa ko mo mun ga liman ya joy akana aw fawni abal mu'mina ko ka aka ko d'ailleurs wala ko ka anyemo wala ka ka aga ko bisi bagay fa mais fa ya ban mala e koroni dogo ban mala mais ko ni krasha wi tuna ko bayi kan yi famne mais fa ya ban mala de kana i bam na ube kana i balma mine balma ya ban mala ka fo ko mais e kununa ale makunu ki ba de to d'accord mais na ba fela do ini ga dine je wala man ni bene ya de fa ya rabu ka teme ala dana ka ko kana ka fala abiga ede kala emin kunna sasa ko me ambal ma ka da sara madu mais ni kra e ala ka kuma labatu bagay balma mun bila ko balma ba do la le ko fa mun bila ko fa ya ba do la sino ya ba do la ay ba ka sino wa ke mais na sara dine ko ma la ko dine ko
ala la ligon la be mo habli kura ko sebe o mana ngara shahidi o man no ko no nganya ngaro la me wala mun ke ala ka khair ka vraiment am ala tabu ko sebe ni suratu maryam fla awa ni maryam fla ka aya bi woro an aya wulufla أبو أفلا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل لم يكن شيئا ولم يقل شيئا كو هل ما دكتي ميري دوني هل ما دكتي ميري دوني يجي كمورتا دوني كفرين بوتيرة يبورا كفهم كسيسا سيسا فانو كلي جنة على ديدا كده ميري دوني mo mi ala e doni di maka ko ne doni di maka kila ka dine nyemgo ya wal maka dine kuma kan ka sameela kiti miri doni wa miri doni bi kuma kan mi fo ko sani ga se kuma kan fo ma ale ala tala di da ki blay wal du kala fa on fe ko ba kiti miri doni wa ibora ka wal du mi ka se kiti miri doni hada ma di miri doni ko sani ga se o wal du kala ma ale ala tala di da o may million ni milliard la wala jumi ngay misigi ko fe ka to ente fuye abu hal ata ala al insani hina min ad-dahr lam yakun shay'an mazkuran suratirul kan woroha aya follow aya fala ko ala de koy bunte yera kiti miri doniya ko ale ala taala ko ere bunte ko se sanga do temena hada maden ka ko ka sura bunte wa lam yakun shay'an mazkuran afla ko magana fa أقول إنا خلقناه من نطفة أمشاج على الله تعالى حرم مدين ذاك أبو لا واجد لا أمشاج نعمله ها أمشاج نعمله حرم مدوك ما يتفوي يتأكلسي ندي يدا يكون تير ويدا كبون نندلا كافلان نعمل جن مزوتا سرقة بنا سوا من سبتا سرقة آية تنا سبتا أبغى حرم مدين يدا ما يجي جن تير لبي ولا يفهم فكيجي جن تير لا ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. وما أكلم كلام كهذا مدين داسان كي سألك يبغى وجي سلا يناسي تانو أي بلا يرولا ما فكر لي يبيدنا يبغولنا يعتبرنا ولا يره في قرار مكين أي هذا مدين أقول يبغى جي سلا ده وجي سلا نبغى بقولا ده ويان فاده ما karena seorang bisa bayang kuang fa adama di darah kabo bola mais on kala on bura jila cel musani furu sala fe kan cel du ko sa fa afla ko fanata ko ba akela ginge o ji aya toni min not fatin o ye mimi toni deuxième ko nana ko arma de darah ka bo de la ako summa khalaqna al nutfata alaqatan fa khalaqna al alaqata mudghatan فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما سبحان الله العظيم الله على تعالى وتلمو كلي اك جولي عبد الله اكركا لما اك جولي فخلقنا العلقة مضغة جولي كريم كلين كروكو في اكركا لما كاك جولي توي وخلقنا المضغة عظاما وجولي كتوفنا على كركا وجولي كتوفنا لما كاك كوريسا فكسونا العظام لحما كسروكا كل يفني لا دو نبوي ساري ابدا يفنينا كوم يتير دو مير فنينا فلو او ني يير فنينا be min ke be min foi ba fosi o ma ida tu refléter ne ida kan awo ka bonin di étape la kan ni étape na fokona se i boni srama ثم انشأناه خلقا اخر او ما يكلم كلو ke julisa kake kolo e dakla ka kolo fini la doni buye akla ka dali ko kura kila tun ka nguni kono bara ni bolo ni yeri fon kala sisa akla ka bok ma ni dali masayi ale alaw taagi ikelen ko ko taka bamtu abuna fi suratul inshira abasa kana qur'an sura bishi ga yamwa ako summa sabila yasra idan ko taka bamtu ale alaw taagi bina bodan ko yeye ibe bo ni yo yi nyara donne le o fana dama ku bade wallahi ka har ma de botola ne tara yi nyela vis-à-vis de ya muso jigitola awon tara jo kafle ni summa sabila yasarahu ni nye daro ka dongodo hal ni kafire sare bi hakiso wallahi
aklara ka fo o kofere la tarkabunna tabaqana an tabaqan suratul inshirah koni ayata an konto qur'an sura bi shege ni nani na kelme ko sabe o mani wala ki bla du sama sa la tarkabunna tabaqana an tabaqin ebe munuma ebe bisni fala bi bola ka ke munuma e to ka boga be ka tama kana se santan dulu kata kala rola fo ati kete ne ala taala yo ke o mai bora ka femi ke sa kai na mai di miri don folo ni miri lo na ebe mi ge ba ko si ala bo ni fanya be kuma to ka duni kana fi suratul ahqaf ko ayatan du te ayatan ni du do ke usal ada le usal wa wasayna lil insana biwalidayhi ihsanan c'est ça o ma yi wala ko ko ta do ki bla du ko sa fa yi ladi ko yi fani ba fle ko o barka ni ne e fani ba mi blu ko isa o boro ko bila ko barka ni ne ko linda ne ida ka siya ka bla wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ka sabe ka bla ko so ta lu fla mon saba mon ne ka fo ne de ida de man ne de bato ne o siya ka ba ka fo ka barka ni fami ba fe Allahu to hamalatuhu ummuhu kurhan ala kurhi ibai nyu fo ta bla yi ko bara bla la gele ya dro do mo mangana do mo simta do mo bluta abo ayi ko bara ka te fo ka ti wolo ki bla kurhan ala kurhi gele ya dro حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا Oba ayi kolobara kadum fo ta bla yi daboli la sa ko kalo bisaba to abiga yere fo ye halbi ko kalo bisaba aya demne de biya fo kana se ya ay kalo bisaba de dima oye abla ka fe no atoro ni sindi ka dum ngani ba so ka ni ba fa ka do fa ko funa da ka bure me ka ta iba ikono a tunindo ka ta bla fo yi daboli la ko kalo bisaba amado mo de akira ka jambe fo ka ta se iga ko kenfen se yalima ibado ni ngai ibado ni mai ibado ni ngai ibado ni mai fo ka ta ise sambina ni o man sira sambina no no o ibe french e arma de ni sira sambina ni mandron iga dunia famu de bijili so fo ki fara ka fo ka play sambina na ya bi drole ale fanga mi le sira grimi ngai sambina ni itise ko grimi ke blé dore bi gola ka jibuma ni sira sambina ni ko ma ni jida ko ko fa o yi kuna mugale sambina ni ko fa ni kalon di o klale sambina ni ko fa ni kala wala du kala ko ni do de bikiye sambina ni ko ni o ya hada mande ka karkari ndai ala ka ni manjo ko ba nay dat ki be ko sa fa sa do ni mo ni sisa no nan do no fo ne barabadi abo do ni mo de fo ni ka fo ni ne ka jo nya da aka mbatu batu fe aka na fo batu ne ta adabu yere do yi o ma e kana batu ke tugo faide nda e kana batu e kana ke tugo faide o ko so a fo so to la fi ko na aya woro aya wolum fla o abe chidon yininga u chira munum fona ma bol fona yininga la haraje do fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin chidon nyada har ma den da kabla sanfe o ma kabla dina do ko o ma o dine de mina mo chima la hara mi yininga ka ayininga yemi fie yo faiwa barawila na mi fo est-ce que yo fai imo fai mais après ya fai fo de Israël ko aya tan duru mo ni ko ma wole da kam ko ale ti de la ni ma wole da kam awo ko ni ma wole da kam la hara ale te ije mais ni ya madu on ya mani ya atromine me mi kere so be ka atromine fla be mi jela ni ma me anye duma ni manga ka atromine me anga do ga nwango ala ka here kan vraiment ala ka nyu ya fa ko na ga babu na ja pa sa ka mo do be ka kuma wa me kuma di anga ka mo che ma da ko fla ko ni tara babu ko abcha do ne wala ga here kan ala ka nyu ya fa ala ka sawal madama anga dunya anga do ko anga job do na anga jamana be dire na do ko ide ay do ke anga dunya ay do bari ke dunya ni mi be wuli ka do ke jamana ni jamana ni nyana be ga here de bala mais atinya fo ane ga se ango fe ame wajdu na ko anga dabla de zero anyo chama fo ya ame wajdu mi na mbo dabla ko na ya dabla ale ala ba dabla wa in kuntum udna amunu be wajdu fon fe la famani fantani donmani donda na o isira ko ali ala bi sira ko fe ko wa in ta'udu na'ud
kuranɛ sura seegin aya tan ni kɔnɔntɔn ni aw seginna ka tun ni ala fana bɛ sigi a ka tun ala ka hɛrɛ ka ɲi ok ala kana bi mun yafa salamu alaikum La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. من همزات الشياطين وأعوذ بربك أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم نغفر لله سيد بلاد النبي السلام عليكم أخنا جينا ليش يا فلان بريشون دول بينا بينا يا رسول الله لا يا رسول الله أبيش دمك أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو أيام بيقولون تون شهيما. أما فا عربي إسرائيلي صدري وياسر أمري وقبول عقدة من لساني يفقهوا قولي. أملا فلا فلا أبل موري. لكن وجهه بقول لا سيشهد بلا جريمة. يا أبل ما كي أيدي جالو رجولة أو يفرق بيكما. ni ala kalan fɔ baga jɛ ale min kɛra sababu na an ka foli ba Usman Bari an bɛ kalanfa bɛɛ lajɛlen fo ala tala ko ko jɛnatigɛ yɛrɛ ye sababu ye saga ban a b'a fɔ kuranɛ sura 18 suratu kafir kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛna dakuya fila fila fɔ i bɛ kuranɛ sura 21 ta aya kuranɛ sura 23 ta suratu mumun kɔnɔ aya 81. Ils ont plutôt tenu les mêmes propos que les Allah ne s'est point attribué d'enfant. Et il n'existe point de divinité avec lui. Sinon, chaque divinité s'en irait avec ce qu'elle a créé. Et certaines sera supérieure aux autres. Allah, il est supérieur à tout ce qu'il décrit. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعل بعضهم على بعض سبحان الله أما يصفون. Muhammad est le messager d'Allah. Et ceux qui sont avec lui. Alif Lam Ra. Voici un verset que nous avons fait descendre sur toi. Afin que par la miséricorde, par la permission de leur Seigneur, tu fasses sortir des gens des ténèbres vers la lumière. Sur la voie de tout puissant, du digne de louange.
oni ale tanu bebe ale alaye ale di tanu kaka donc si ça non comme aye verset de digata alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min az-zulumati ila an-nur bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Aye kitabu de digata o kitabu to am ta Qur'an sur durus surtout maida e Qur'an sur tan wolofla aya bishegi andi aya fla ka kitabu de digata. Et nous avons fait descendre le Coran. Aye Qur'an de digi وننزل من القرآن Et nous faisons descendre du Coran. Ce qui est une guérison et une miséricorde pour les croyants. Cependant, cela ne fait qu'accroître la perdition des injustes. Donc c'est ça, nous disons Mohamed Akera nimana jobolo nemaye kaka bolo froyer mais au kola la munu be bugari nu daile ko bakiru ta kono munu be la dar nu daile ko bakiru ta kono ala karamo ban nu joleno kuma be o be ka kuma u ne pele pele no ala kola ka kiru lu tigila mo bolo kasara yi parce que uyu ka daluta kitabu kono kitabu mabo ala yoro donc c'est ça non o kitabu yere mu dina saka ke nemaye ka ke fra nimana jonga o kitabu yere mu ne ye il faut prendre soit tant de route soit Ijri aya konoto. En vérité, c'est nous qui avons fait descendre le Coran. On est Coran djigi quoi. Et c'est nous qui en sommes gardiens. On est pas à garder. Et nous avons certes envoyé avant toi parmi les peuples des anciens. Donc c'est ça. Au Coran, au Zikri. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Au Zikri. Amna mufo ko sisa no Zikri ki boraka. Apo au Zikri ko kan fe ni do. Coran soit biulo vlanduru ayatan shiku. Allah ko Zikri de do be kan fe ni do. Na yo kan fe soro kaka muge sisa. Anta Coran soit mugan ngolo bla so ko namili ko la a bi ko no ke. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ونسوى بيلو بمدرات شيء. Et de réciter le Coran. Se guide pour lui-même. C'est en effet qu'il se guide. Et quiconque s'égare, alors dit, je suis qui est l'un des avertisseurs. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. Sourate 51, verset 55. Il rappelle, car les rappels profitent aux croyants. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Nous savons mieux ce qu'ils disent. Tu n'as pas pour mission d'exercer sur eux une contrainte. Rappelle donc par le Coran celui qui craint ma menace. فذكر بالقرآن من يخاف وعيدي. C'est un livre qui a été descendu, qui n'y est à son sujet
nul gêne dans ton cœur, afin que par cela tu avertisses et un rappel aux croyants. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Verset 52. Nous leur avons. Nous leur avons. Certes apporté un livre que nous avons détaillé. Et nous avons détaillé en toute connaissance, à titre de guide et de miséricorde pour les gens qui croient. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Surat 20, verset 99. C'est ainsi que nous te racontons les récits de ce qui s'est passé. C'est bien un rappel de notre part que nous t'avons apporté. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Surat 27, verset 76. Ce Coran raconte aux enfants d'Israël la plupart des sujets sur lesquels ils divergent. Donc au Coran, donc c'est ça, on Coran sur Mouban Kilenta, soit pour Anbiya Ayatan. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. سورة النمل آية 21. Surat 21, verset 10. Nous avons assurément fait descendre vers vous un livre où se trouve votre rappel. Ne comprenez-vous donc pas? لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Et ceci est un rappel béni. Que nous avons fait descendre. Allez-vous donc les régner? وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Surat 50, verset 37. Il y a bien là un rappel pour quiconque a un cœur. Prête l'oreille tout en étant témoin. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Surat 68, verset 52. Et ce n'est qu'un rappel. Et ce n'est qu'un rappel adressé au monde.
wa ko ni kuranɛ de ma kɛ foyi akili jigi kɔ dɛ ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma ko ni ye akili jigi de ye ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma kuranɛ diɲɛ bɛɛ ka dɔn ko a ɲɛsinnen don bɛɛ kelen o kelen ma akili jigi kitabu de wa ma huwa illa zikrun lil alamin i bɛ kuranɛ sɔrɔ 79 ta a aya 12 a ka tiɲɛ sɔrɔ afin d'en faire pour vous un rappel que toute oreille fidèle conserve. Afin d'en faire pour vous un rappel que toute oreille fidèle conserve. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. Il veut prendre sur Biro dans sa soit tout vous avez aya 30. Ceci est un rappel que celui qui veut prendre une voix à son Seigneur. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Ceci est un rappel que celui qui veut prendre donc le chemin vers son Seigneur. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Oh, vous qui avez cru que ni vos biens ni vos enfants ne vous distraient du rappel d'Allah. Et quiconque fait cela, alors ceux-là seront les perdants. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. Et nous n'envoyons des messagers que pour annoncer la bonne nouvelle et avertir. Et ceux qui ont mécrit disputent avec des faux arguments. Afin d'affermir la vérité et prennent en arrière mes versets ainsi que ceux dont nous les avertissons. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Surah 7, verset 3. Suivez ce qui vous a été descendu venant de votre Seigneur. Ne suivez pas d'autres alliés que lui. Mais vous vous souvenez peu. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. Surah 36, verset 11. Tu avertis seulement celui qui suit le rappel. Et craint le tout miséricordieux malgré qu'il ne le voit pas. Annonce-lui un pardon et une récompense généreuse. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. Dis, je vous avertis par ce qui m'est révélé. إنما أنذركم بالوحي. Ont-ils pris des divinités? Ont-ils pris des divinités en dehors de lui? Dis, apportez votre preuve. Ceci est la révélation de ceux qui sont avec moi. Et de ceux qui étaient avant moi. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي. Surat 4, verset 163. Nous t'avons fait une révélation comme nous fîmes à Noé. Et aux prophètes après lui. Et nous avons fait révélation à Abraham, à Ismaël, à Isaac, à Jacob, et aux tribus, à Jésus, à Job, à Jonas, à Aaron, et à Salomon. Et nous avons donné à Zabour à David. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Il veut prendre son rôle, surtout en Amérique, à Bidou, à la Kéli. 66, verset 51. 51. Et averti par ceci. Albi, comment on va Ceux qui craignent d'être rassemblés devant leur Seigneur. Qu'ils n'auront hors dans la nuit aliénée intercesseur. Peut-être deviendra-t-il pieux. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. Laisse ceux qui prennent leur religion pour jeu et amusement. Mamoudou ko dine ke tulenge fe o nyenete fe quoi tulenge fe o nyenete fe mana ko putoy o mawtoy o bari tiguli putoy o da dali tiguli amulu toy awo on le do mana chati do tiguli toy awo et qui sont séduits par la vie sur terre. Wa o kera mawe o so le no genetique du vie de la dugolo safe genetique nata dugolo la una tara dugolo genetique de la quoi aramadia melo o lu du nata kaba. Il rappelle par ceci pour qu'une âme ne se pose pas à sa perte selon ce qu'elle aura acquis. Voilà si ni client kanatajo a perdu la foi. Ne s'expose pas à sa perte selon ce qu'elle aura acquis. Elle n'aura en dehors d'Allah ni allié ni intercesseur. Et quelle que soit la récompensation qu'elle offrira, elle ne sera pas acceptée d'elle. Ceux-là sont les abandonnés de leur perdition à cause de ce qu'ils ont acquis. Leur breuvage sera l'eau bouillante. Et il aura un châtiment douloureux pour avoir mécrit. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يوقظ منها أولئك الذين أبلسوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب عليم بما كانوا يكفرون. Et voici un livre béni que nous avons fait descendre. Suivez le temps et soyez pieds. Afin de recevoir la miséricorde. Ana ala ka hinɛ sɔrɔ ni ma tugu kuranɛ kɔ ala ka hinɛ t'i ye dɛ buwaritigi ala ka hinɛ ta ye dɛ dagaritigi ala ka hinɛ ta ye dɛ abu hurera tigi ala ka hinɛ ta ye dɛ ala ka hinɛ bɛ kuranɛ tigiw de bolo n'o ye sariya ni ala ka jɛ ye. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه ولا تتبعوا واتقوا لعلكم ترحمون. I bɛ to anami kelen kɔnɔ a aya kɛmɛ aya 26.
Telle est la voix de ton Seigneur dans toute sa rectitude. Otomala emi digi makasira ni jelia yere a bela jeli no ko kurala otomala emwewa imaiwa sira mu jeli no yere golo fo etako ala ni jelia yere Nous avons bien détaillé les signes à des gens qui se rappellent. Ko ani aya nu farafasia yere de kanye ka wala yere de kanye shi pour les gens qui se rappellent. Kanye shi mo munu be ka akiti ala ko وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. إذا قرأنا سورة كريمة ولا آية بدو على آية سوا. Et voilà mon chemin. Dans toute sa rectitude. Ni siram bela jeli jeria di bono ta ko afleni ko sira di fleni ni be fa sira di ta siram bela jeli siram be na jeli no ta se adanale ko afleni Allah suivez-le donc kala tu ko sisa ay tuba ko et ne suivez pas les sentiers qui vous écartent de sa voie. Akara tu siram re ko mu ma sama ka bon sira ka ko mu ma mo bon sira na tanga no ke ko re tu ko tin sira ka da tu ta voilà ce qu'il vous enjoint. Ainsi qu'atteindrez-vous la piété. وأنا هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Puis, nous t'avons mis sur la voie de l'ordre. Suis-la donc. Et ne suis pas les pensions de ceux qui ne savent pas. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. الله أكبر. Dis, voici ma voix. J'appelle les gens à Allah. Moi et ceux qui me suivent. Nous basons sur une preuve évidente. Gloire à Allah. Je ne suis point du nombre des associateurs. هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Ils ne te seront aucune utilité vis-à-vis d'Allah. Ceci constitue pour les hommes une source de clarté. Un guide et une miséricorde pour les gens qui croient avec certitude. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. Appelle donc à cela.
Reste droit comme il t'a été commandé. Ne suis pas leur passion. Et dis, je crois tout ce qu'Allah a fait descendre comme livre. Et il m'a été commandé d'être équitable entre vous. Allah est notre Seigneur et votre Seigneur. À nous, nos œuvres. Et à vous, vos œuvres. Aucun argument entre nous et vous. Aucun argument entre nous et vous. Allah nous regroupera tous. Et vers lui est la destination. فلذلك فادعوا واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Et ceux qui ont crié et accompli des bonnes œuvres et ont crié à ceux qui a été descendu sur Mohammed. Et c'est la vérité venant de leur Seigneur. Il leur efface leurs méfaits et améliore leurs conditions. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Est-ce que celui qui se base sur une preuve claire venant de son Seigneur est comparable à ceux dont on a embelli les mauvaises actions? Et qui ont suivi leur propre passion. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. Tiens fermement à ce qui t'a été descendu et révélé, car tu es sur le droit chemin. C'est certainement un rappel pour toi et ton peuple. Et vous en serez interrogés. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Nous avons fait descendre vers toi les livres avec la vérité. Pour que tu juges entre les gens.
selon ce qu'Allah t'a appris. Ne te fais pas l'avocat des traîtres. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wa la takun lil ka'inina kasiman. Allahu Akbar. Mais Allah témoigne de ce qu'il a fait descendre vers toi. Il l'a fait descendre en toute connaissance. Et les anges en témoignent. Et Allah suffit comme témoin. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduna wa kafa billahi shahidan. Si vous avez Quran sura Tanshidi, ayah 1. Fais preuve de patience avec ceux qui invoquent leur Seigneur matin et soir. Désirant sa face. Et que tes yeux ne se détachent point d'eux. En cherchant brillant de la vie sur terre. Et n'obéis pas à celui dont nous avons rendu les cœurs inattentifs. À notre rappel. Qui poursuit sa passion et dont le comportement est outrancier. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. الله أكبر. Dis, qu'y a-t-il de plus grand en fait de témoignages? Dis, Allah est témoin entre moi et vous. Et ce Coran m'a été révélé pour que je vous avertisse par sa voix. Vous et tous ceux qui l'atteindront. أي شيء أكبر شهادة لله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. Et la parole de ton Seigneur s'est accomplie en toute vérité et équité. Nul ne peut modifier ses paroles. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. Donc c'est ça. Ni ne pouvons donc la fleur de Nimagasi, en bas de mon mari qui dit ça fait. Et en là pour faire dire. Alors pour prendre les fleurs de à Tafarani tient à Tafarani la derrière. À faut que c'est là comment va faire. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Hayyul Qayyum. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
ye sangolo kɔnɔna na tanu bɛ ye dugumakolo sanfɛ sanni dugu cɛ tanu bɛ ye ka taa kɛɲɛ ni n'an ye kalo ta ka bila tile boli nɔfɛ an bɛ bɛn le 2 octobre kalo san 2000 ani san 20 ani san 1 an bɛ ala tanu kosɛbɛ an bɛ kosɛbɛ shahidu minnu ye seerejɔnw ye mɔgɔ minnu seerera k'a fɔ ko ala ka kuma tɛ se ka sɔrɔ cogoya si la fo a ka sɔrɔ ni a ka wahayu ka sira ye o de jamakulu filɛ nin ye wa ala y'o de fɔ a ko k'ale ka kuma tɛ yen wahayu kɔfɛ wa a y'o de fɔ ale karamɔgɔ n'u y'a fɔ aw ye ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha o kɛra ten kuma fɔ a ka kɛ wahayu Quran sura 57 aya 4 duuru 7 suratul najm bon kuma dun b'u bolo olu tɛ wahayu ye mais kabako ye mun ye kabako ba de don dɛ shahidu kabako baw bɛ kow kɔnɔna na karamɔgɔ si tɛ yen mun t'a fɔ i ɲɛna wa ma yantiqu ko alakira tɛ kuma fɔ a ka kɛ wahayu ye ka don a da ala fana de y'o fɔ mais ka sɔrɔ kuma mun b'u bolo n'u bɛ ka wajuli kɛ ni kuma mun ye olu tun wahayu ye mais o de don kuma caman tɛ nin na o e dun kuma mun bɛ e bolo o dun tɛ wahayu kitabu ye ala kira dun ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala de ko ten wa a yɛrɛ seginna k'a fɔ o de kosɔn e y'a mɛn o de kosɔn ne y'a mɛn a ko wahyu de bɛ na don ale da walasa ale ka kuma wa o dun fana dun kɛra a ko wa uhiya ilayya hadha qur'an wahyu mun kɛra ka na ale ala kira ma ko o ye qur'anu de ye li unzirakum bihi ale kelen mun kosɔn ale ka mɔgɔ bagabaga ni ale kelen pewu ye wa e dun karamɔgɔba e sigilen bɛ e bɛ wajibi la e b'a la ka kuma minnu fɔ o dun tɛ o kitabu ye Allah o corona dun ala ka dɔw corinen bɔ a bɛɛ kɔni tɛ se ka bɔ a la an bɛ dugawu kɛ k'a ɲɛsin parce que ala y'o de fɔ suratu nisa kɔnɔna na a verset 94 a ko k'anw yɛrɛ tun bɛ ka ɲɛfɛ koyi anw yɛrɛ kun sɔ kɔfɛ yɛrɛ ni i y'i jate dɔw yɛrɛ kɛra shahidu ye nin kalo in kɔnɔna donc dɔw kɛra ye bon kunu ale tun bɛ ka ɲɛfɛ donc o la an bɛ dugawu kɛ caman ye mɔgɔ minnu bɛ yen ni o bɛ karamɔgɔ ninnu nɔfɛ a caman bɛ se ka kunu ala ka u kunu ka u nati ala ka kuma ma nka karamɔgɔ ninnu an bɛ dugawu kɛ o ye fitini ala ka fitini bɔ u la parce que olu u halakira don a tila halakira don ala y'o de olu kɔni tɛ se ka sigi u kɔ maintenant minnu b'u kɔ an bɛ se ka dugawu kɛ caman ka bɔ u kɔ u ka kuranu minɛ nka olu yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ fitini ka bɔ u la caman ye na quoi caman tɔ ye ka to yen o tɛ se ka sigi u kɔ o la shahidu kɔrɔna ye an ka fierté de nisɔndiya fɛn de ye kuranu ye kuranu sura 10 aya 58 yala ko nisɔndiya fɛn wɛrɛ jumɛn de b'i bolo mun ka fisa ni ala ka kuma nin ye ko kɔrɔna ka fisa ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye aw b'a la ka mun ka fɔ ko o ye hɛrɛma ko ye quoi ko o bɛɛ ka misɛn kɔrɔna kɔrɔ ko kɔrɔna dun nisɔndiya n'i kɛra kɔrɔnatigi ye ala ɲɛna i ma ala ɲɛna ne ma cogo min na a ɲɛna aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala ka ɲɛ tɔw fana ma minnu ma kunu fɔlɔ ala k'u fana kunu ka u fara anw kan shahidu o la wagati sera an bɛ kunnafoni mun bɛ yen ni o ye ala ye an garisɛgɛ a ka so mun na pɔtɔrdi kalaban pɔtɔrdi mɔgɔ kalaban kura pɔtɔrdi yɔrɔ la mɔgɔ caman bɛ misiri ni yɔrɔ dɔn ala ka so de don ala ye o so ni garisɛgɛ shahidu la walasa an ka taa seli yen donc yan an bisimilalen don an ka kalanfa Sheikh Fanta Malik Keita a n'a ka denbaya an bɛ yan an bɛ an ka bato kɛ yan donc ni so in dafara ka taa kɛɲɛ o la n'a ye ala ja samiya wɛrɛ kɔni so in yɛrɛ kɔni banna kan parce que ni so bilila ko i bɛ se ka seli a kɔnɔ o tɛ donc hali ni samiya kura sisan an bɛ yɛlɛ donc alhamdulilayi kuma bɛ fɛn mun nɔfɛ baara in a taasira a taabolo ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ samedi sini n'a ye ala ja a bɛna bi ka bɛn le tema ni mɔgɔ mun wulila dɔrɔn i se ka i kunda ye k'a fɔ k'an bɛ wagati dɔ de kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ni mun nɔgɔyara hali 6 heures du matin ni a nɔgɔyara mun na dɔrɔn i b'i tilen ka taa a bɛ tan de donc
minuit ni mɔgɔ minnu ni i b'a dɔn i ka sinɔgɔ ti tɔɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa i ka tɛ daga sigi i bɛ ka tɛ baasi foyi t'a la a b'o cogoya la alhamdulilayi an bɛ sayidu bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn u ka cɛsiri la a ko la donc a baaraw tiɲɛ yɛrɛ la alhamdulilayi rabbil alamin gɛlɛyaba ma ye a la an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada an bɛ musokɔrɔba mun bɛ jɔlen don ni a kɔɲɔ musokɔrɔba ni a fa de tun ye sahibi ye a kɔrɔla kosɛbɛ musokɔrɔba dun a kɔrɔla dun sabu a bɛ san 70 n'a man ca n'a ye musokɔrɔba ni a ka cɛkɔrɔba ale bangera k'a sɔrɔ i y'a ye sahibi fitinin ninnu fana bɛ na o waso sɔɔni k'a fɔ k'olu wolola k'a sɔrɔ o faw bɛ nin dɛ ale bangera k'a sɔrɔ a ka cɛkɔrɔba tun bɛ seli n'a bɛ seli a bɛ seli bange a bɛ sun tigɛ su fɛ ani mɔgɔ si ka laala tun tɛ kelen ye o wagati bon ale bangera o kɔnɔna na ale fana ye o laala de ta k'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko musow ka o kan u ma jigin n'u bɛ seli mais musokɔrɔba in ne a bɛ seli a tɛ se k'a kan ma jigin f'a k'a kan bange a b'a bɛrɛbɛn wa a bɛ sun tigɛ su fɛ maintenant a yɛrɛ nana furu ka na denw sɔrɔ a yɛrɛ denw yɛrɛ kɔrɔbayara a denmuso de ye kibaruya sɔrɔ Aisha a ye ale fɔlɔ de an ka kibaruya sɔrɔ ka taa ɲɛfɔ musokɔrɔba ye parce que olu yɛrɛ tun bɛ a bɛnbɛnbɛn tuma caman u tun b'a kɔrɔ fɔ ko maa ye o ye ko n'a tɛ seli ko k'a sɔrɔ muso man kan tɛ ka seli k'a kan bɔ n'a ye donc u bɛ to k'a kɔrɔ fɔ a fana n'u y'a kɔrɔ fɔ n'a y'a mɛn a b'a fɔ k'u ka fara ale la ale y'a sɔrɔ ale fa b'a kɛ a bɛ sun tigɛ su fɛ o bɛ bala wuli a da la a tɛ se ka k'u la ko aw t'a tigɛ sa aw fara na donc o musokɔrɔba in ma a tora ɲɛnamaya kɔnɔna na fo a nana a fa ka mɔgɔ dɔw ka kibaruya sɔrɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen olu fana tɛ seli gundu mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ sun tigɛ su fɛ donc a y'o mɛn dɔrɔn a ko ko awɔ ko alhamdulilayi ko ale fa tora sira kilennen kan yanni ne sira kilennen wa ale yɛrɛ b'a kan o yɔrɔ bɛɛ a ka terrain dɔ tun bɛ a ko quoi a ye an ka kibaruya ɲininkali kɛ donc an y'an ka lahalaya fɔ a ye a ko bon ko terrain dɔ bɛ ale bolo a bɛ terrain de bila an ka disposition na wa n'a ye ala ja ale yɛrɛ b'a jɔ ko dugumala bɛ kɛ kalanyɔrɔ ye sanfɛla bɛ kɛ min misiri an bɛ taa kuran kan dugumala la fo ka fa wuli a na kan siga la dugumala in bɛ kɛ kilasiw ye kilasi belebeleba 3 walima 4 saba de don ni ma fili y'a ye donc sanfɛla ye min misiri ye donc a bilili sera an bɛ ala fo an bɛ ala barika da n'a ye ala ja sini a baaraw bɛ kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sahidu minnu bɛ Kayi Abubakar Sidiki Mariko Tijani Goro Sirima Sisoko ninnu Dawuda Sidibe ninnu o ka ca ye o dongo o ye kibaruya di an ma an y'o kibaruya fana bila groupe sanfɛ o taara radio so dɔ négocier kalo kelen o y'a wari sara donc ko an ka émission ka passé n'a ye ala ja o baaraw bɛ daminɛ bi juma 15h. 15h à 16h. Après, radio so in tɔgɔ Kora FM. Kora FM après kasi bi kɔnɔntɔn ani naani 94.9 o de tɛ wa 94.9 donc o bɛnna kalo kelen donc n'a ye ala ja o bɛ test fɔlɔ kɛ parce que radio so ni ye radio sɔrɔli ma nɔgɔ o taara radio so dɔ la o radio so tigiw ko ko olu ni mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo o y'an ka son lamɛn dɔrɔn ko pa ko ni tɛ se ka wuli o kɔrɔ ye k'a tɛ se ka wuli donc olu y'o ko fɔ a la donc o ma découragé o tora FM ɲini na fo o taara FM kelen sɔrɔ Kora sɔrɔlen Kora tigiw ko k'u bɛ se ka an ye son an ma son gɛlɛn ci dɛ an fana ye an ye hakili fura kɛ a kan quoi c'est-à-dire que an ye ɲɔgɔn ye kɛ a kan an ko an bɛna son gɛlɛn dɔ ci fɔlɔ an bɛ nɔgɔman dɔ ci voilà comme ça n'o tɛ n'u ye dɔ ninnu lamɛn dɔrɔn o fana bɛ keguya tɛ o ko nin ye keguya ye o an bɛ taa n'a ye keguya la dɔɔnin dɔɔnin
Awo donc wala an bɛ kalo kelen kɛ an bɛ sɔn minnu ci a tɛna kɛ sɔn gɛlɛmanbaw ye mais sɔn magamaw minnu bɛ kuma sura ni aya mɛn ka sɔrɔ gɛlɛman yɔrɔ a ma se yen quoi donc ni kalo kelen nana daban ni an bɛ se ka continuer a bɔra a ban n'an tɛ se ka continuer an b'a jɔ ala ka an dɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sahidi dɔ bɛ yen an ka kalanfa dɔ don Burama Kone ale ko ko a bɛ concours kɛ ka don ENSP la k'an ka dugawu k'a bɛ dugawu ɲini sahidi fɛ ala ka concours ni nɔgɔya a ye o tɛmɛnen kɔfɛ an ka président Seydou Samake an ka Sabalibugu sahidiw président Seydou Samake a ko ko a ye tun ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ a bɛ baara kɛ yɔrɔ mun na a ma dɛsɛ a sara la dɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ ye baga ta dɔrɔn k'a ka 100 ans kɔfɛ k'a ka taa bɔ yɔrɔ in na donc a bɔra yɔrɔ in na ala ye yɔrɔ wɛrɛ nɔgɔya a ye k'a bɛ dugawu ɲini sahidi ye walasa o ka sankɔrɔta ala sankɔrɔta di Seydou Samake mɛ a ka baara yɔrɔ ani sahidi kelen kelenna mun bɛ yen ni o bɛ jago ni u ka haji wɛrɛw na an ka ko ninnu na yarabi an tigi ala ko foyi tɛ ka kɛ e ala ɲɛna dɛmɛ don an na an tigi dɛmɛ don an na sɔn e ka dɛmɛ don parce que jigisɛmɛ yɔrɔ de ye e ye an bolo ni e tɛ jigisɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ an na an tigi donc sɔn e kana na i waro ka bɔ an jigi kɔrɔ ala i don an jigi kɔrɔ ka an mɔgɔw ɲɛ sahidi ninnu mɔgɔw ɲɛ rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yɔrɔ an ka sahidi dɔ de don yɔrɔ Musa Touré kɔrɔkɛ de don Musa an ka sahidi i bɛ taa n'a ye dɔ n'o tɛ a bɛ ɲagami Musa Touré bɛ yen Musa Kota bɛ yen sisan Musa Touré kɔrɔkɛ yɔrɔ Touré a man kɛnɛ fana ko k'an ka dugawu k'a ye ala ka wuli ka jɔ a sen kan i n'a fɔ a ye Ayuba wuli ka jɔ a sen kan cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ Musa Koyita ale fana a man kɛnɛ ala ka ale fana wuli ka a jɔ a sen kan an tigi ala i ka ɲɛ a ma o la ni kunnafoni bɛ yen Amadou Cissé a ka garisɛgɛ o kɛra ka ban Amadou Cissé b'a la o Musa a ma Musa to Musa a n'a ka jamatu to ba kɔnɔ cogo min na ala kana a tɔgɔ Musa Sayidu Musa ala kana Sayidu Musa to ji kɔnɔna na k'a bɛ ka ba tigɛ ka taa Europe ba tigɛli o kuma fɔra dɛ mɔgɔ bɛ taa Europe tunga hijiri an delila ka kutuba k'a kan exode maaw bɛ taa de u bɛ taa tubabu ninnu tɛ se k'o bali an bɛ taa tubabuw sɔrɔ yen ka den wolo yen den ninnu de bɛ wuli ka tubabuw wolo a sɛbɛnni bɛ taa de l'Europe des nations k'a fɔ ko l'Union européenne a bɛ ci bɔgɔbɔgɔ immigration de bɛ kɛ sababu ye k'a ci o tɛ se ka immigration kunbɛn parce que olu de bɛ ka jamanaw ɲagami Yajuju ni Majuju o bɛ na duguw ci bon comme Mali tɛ se ka Faransi kɛlɛ arme ka marifa an ni Faransi an bɛ to ka ɲɔgɔn bombarder a tɛ se ka kɛ a tɛ an ni olu cɛ olu de bɛ ka an ka jamanaw ɲagami quoi GOG le bloc de l'Est et le bloc de l'Ouest mɔgɔ minnu sigilen bɛ puissance minnu sigilen bɛ jamana kun dugukolo kun fila la tilebiyanfan ani kɔrɔyan GOG et MAGOG Yajuju ani Majuju ka kibaruya fɔra olu de bɛ dugukolo tiɲɛ n'u ye dugukolo tiɲɛ u bɛ dugukolo minnu ci o dugukolo jamanadenw de bɛ o kun si Europe u tɛ se k'a kunbɛn u bɛ taa don Europe n'u taara don Europe u bɛ denw wolo ni o denw wolola o bɛ kɛ Faransɛw ye n'u kɛra Faransɛw ye ala bɛ olu de dusukun dilan ka fɛɛrɛ don o hakili la olu yɛrɛ de bɛ Faransi gosi kɔ n'o tɛ mɔgɔ si tɛ se Faransi la o de kɔsɔn attentat ninnu bɛɛ c'est d'origine algérienne mɔgɔ minnu bɛ an ka kulubalikɛ dɔ kulubali si dɔ yɛrɛ ma taa attentat kɛ yen Hamidi Koulibaly attentat dɔ kɛra Faransi mais c'était un Malien Koulibaly bi bɔ min Mali tɛ wa mais a fa taara olu bangera yen olu bangelen ye a den de taara gosili kɛ ka jatigɛ bila tubabu la ala ye min fɔ suratul hasri kɔnɔna na wagati nataw kɔnɔna na n'a ye ala ja an bɛ segin nin kutuba ninnu kan kitabu y'a fɔ k'a bɛn san minnu ma k'a fɔ Europe bɛ ci immigration sababu fɛ o cili kɔfɛ l'Union européenne a bɛ éclater ka bɔ yen pep Brexit i m'a ye Angleterre bɔra la ka ban sɔɔni Italie fana bɛ bɔ a la parce que
doni bɛ kɛ olu de kan olu fana y'a fɔ tɔw ye ko ni u tɛ fɛɛrɛ tigɛ vraiment u ka kunbɛn ko olu yɛrɛ bɛ bɔ Europe wa u bɛ frontière dayɛlɛ ko mɔgɔw ka don ko merde wayi Italie y'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye Europe bɛ yɛrɛkɛ Europe tɛ kɛ jamana kelen ye bilen u tɛ kan kelen fɔ o kɔfɛ la fonte du glacier suratul Kamar Kuran sura 54 kabako aya kɔnɔ ka jigin o dugukolo bɛ wuli fonte du glacier dugukolo bɛ wuli glace fɛ le changement climatique a bɛ Europe ci a bɛɛ bɛ kɛ ji ye européens bɛ na an fɛ yan u bɛ sigi yan muso barikalen don dɛ farafinw yɛrɛ tɛ mɔgɔ barikamabaw ye o kuma ka fɔ dɛ anw juguya nana don farafinw ni ɲɔgɔn cɛ farafinw nagasira mais farafinna dugukolo ni dugukolo koloma de don Europe bɛ ci ji b'a gɛn ka na yan ji b'u dugukolo ni wuli o denw bɛ na yan tubabuw bɛ na il y aura le mixage comme Afrique du Sud le brassage culturel donc farafinna bɛ développer kabako dɔ dɛ kitabu kuma na nin bɛɛ lajɛlen hey kɔrɔna ye kitabu kabako ma ye sa ala k'an dɛmɛ Seguba Kone ka bɔ Sibi Amadi Dia an ka Saidu ale bɛ bɔ Sibi ka to ka na Juma seli an fɛ yan donc Amadi Dia i ka wuli kɛ de dɔ fana kɛra Saidu a fana bɛ ka godone kɛ Sibi ye kabako don dɛ nin ye Seguba de Seguba Kone bon Amadi Dia de filɛ nin ye ale bɛ bɔ Sibi donc bi u nana ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ ko k'ale kɛra donc juma o juma ni u ma koron dɔrɔn olu bɛ to ka bɔ Sibi ka na Juma seli yan kabako don dɛ ala k'an n'aw dɛmɛ donc Saidu an ka foli bɛ aw ye kosɛbɛ kosɛbɛ kitabu ni baro ni tɛ ban Baba Kulubali olu fana ye Saidu ye nin ka karamɔgɔ wuli k'i jɔ o ye nin denmisɛnnin ni bugɔ kosɛbɛ wagati dɔ la fo k'a tɔgɔw bɛɛ tigɛ ko parce que a kɛra Saidu ye a y'a fɔ an bɛ o de don mun kɛra a y'o de fɔ dɔ wɛrɛ tɛ wa bɛɛ bɛ y'a gosi fo ka halaki nka a yɛrɛ kɛra Saidu ye a ka karamɔgɔ bɛ yen mais kabako don dɛ mais a ka karamɔgɔ nin ka histoire fana ye histoire kabako ma de a tɔgɔ ye Baba Kulubali Baba Kulubali ni o yɛrɛ tun ko fa b'a la mais Baba Kulubali ni Saidu ya tun bɛ a joli la a nana kɛ Saidu ye ale ba deli ka se an fɛ a nana kɛ kalanfa ye fa bɛ mɔgɔw darsu di mɔgɔw ma a bɛ darsu di mɔgɔw ma ka ninnu y'a ka kalandenw ye ale de kɛra sababu ye nin ka kɛ Saidu ye Baba Kulubali a ba deli ka se yan an ye a ka walanda dɔw bɛ depuis kunu a bɛ ka bila groupe sanfɛ o mɔgɔ fila kelen tɔgɔ ye Baba Kulubali kelen tɔgɔ ye Dirisa Jire Baba Kulubali de Dirisa Jire fana ka kalanden don donc u nana kɛ Saidu ye kuluwodunkɛw ka misali baro de don denmisɛnninw de don kulu de don mais o tun ma deli ka se an ka yɔrɔ yɛrɛ an yɛrɛ tun ma t'u ka kibaruya yɛrɛ dɔn don dɔ dɔrɔn o ye nin de nana nin de y'an ka yɔrɔ ɲini ka na a nana yɔrɔ ɲini ka na a sɔrɔla ka taa karamɔgɔ ninnu sama kan a ka kalanfaw a yɛrɛ ka kalanfaw a nana n'u ye dara la mais don min na u nana an tun bɛ ka baro kɛ ko sura ni aya fana ne y'u ɲininka n ko mais a ye nin sura ni aya ye o dɔɔni sɔrɔ ko an ka taa an ka ci fɛ o ko in bɛ nin cogoya de la k'olu bɛ an kalama a mɛnna ko najimi sira fɛ lolo sira fɛ mais cɛ bɛ sura ni aya fɔ kabako don hey Saiduya tɛ gundo t'a kɔnɔna na an ka kalan kɛ gundo foyi tɛ Saiduya kɔnɔna na kɔnɔna jɛya dɔɔni yɛrɛ yɛrɛ de ye Kurani ye nin denmisɛnnin nin a tugulen bɛ a ka kalanfaw kɔ tuma dɔ la a bɛ don halwa la a bɛ don Ala wele la o bɛ fantanw de don foyi t'u fɛ ninnu bɛ fitinin fitinin mun sɔrɔ o bɛ taa d'a ma a ka wo kɔnɔna na a yɛrɛ bɛ don so kɔnɔ a bɛ Ala wele Saiduya kama tuma dɔ n'a bɔra dɔrɔn a bɛ taa bamanandugu ninnu u bɛ dawa kɛ u bɛ Saiduya u bɛ yala u bɛ taa Saiduya fɔ bamanandugu ninnu dafa a b'a fɔ k'a y'a ye k'a kan ka taa bamananw dɔw ka dɔ fɔ bamananw dɔw
abi tan ya abi shaydiya ko kuma ayra ta kalama ati fo kalama aka ko kola togo kelen togo e baba fulbali kelen togo e Dirisa Jire kelen togo e jume Traoré anini umu nani mais ni o ya tigata so kono o ya bugo fo o yere nana nimsa akola ba alege ako kuma ko ay ne bugo fem ka dalu mo do ko ne be saka dem sen fitini e ka leje mais ka ko do ko dalu tay na anaka karamo o dara karamo do kuro o de laka antelaka bla ko saka mais kaba ko kuma de don hey shaidu ay kalanke gundo fosi ti shaidu yala ka fo ko fo aw ka bare nunu de ye wala sa aka non kan ko to ujugo yala ifana be shaidu mun do kere fe dro ta abi suroni ay dima abi do hakili la abi toy wala anga ko yin la takata fo dugu be ka ke suroni ay ni suroni ay mo fodro mo goshi kana mo goshi lame e fe ka kuma de wajara kamara ahon mote ni hakile ngo yi bulo wulide kaba ko be ko korona na alaka anaw deme anga anjija korona ni secret fusi ta korona ako anye korona no ka keta ko yala mo be awla mumbe miri na ye wa wala kan yasana al-qur'ana li dhikri fa hal min mudakhirin qur'an sura bidru ali nani suratul qamar verset tani wolo fla bisawan fla binan ha yari dem senin de bikan atofo ha atoko musa kota musa kota wuli ki jom ko chamate don ya assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah bisa kuma ira ta doni fo mo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malmago ne mu foi koni shaidu ko bayde ale ni fo ni mo ke dala gili lestama la shein nade qur'an sura do a doron aya shein parce que ala ko ma qur'an sura inani saba abin saba binani ko kama so ko ni qur'an na o de sirati ga kline wa kam na kan ni wodila mo ni de qur'an ga ni hadith wala buhari muslim kan na fati ga selu bela na fati ga silamia nuna il faut y aller de lestum ala shay'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni oye ni mbugo fuka nyani nga che era la chengele ako asobo ko abo yere sege che biya mo manen ndegen ka doala ne yere de alede nyaye abe wa ne mo munyi nga fana ne be fe mun ka fone o kuma kelen de be fo ne ko ngo amuna atekete ko be kuma were de fo ne man limane ne aw ne bor aw tayna pepe kale tigara ula comme Ibrahima tigara aka manto mo ma ci obina waaw ko imbe ke ci wodi ko ako dem sen de ko sisa dalu de be keka a segi akod ni dalu te bugali ti seka ale segi ako bo dalu dun te donc kaba ko de dun de ako tumana mina kira musa qur'an surata a verset bishegi ani saba abe boroni ke ako alaka kuma nana domina ko demsenu de wulila katugu musa ko funankenu ko a wusule a korona sura binani suratul ghafir a verset muga ani shegin kaji ko chokoroba do mutumbe frauna yere kerefe ale fana yere fushi ka bo frauna ko ako frauna me ko me merde ne be ke ejate mine kamini chey nana abika ala ko kuma ni fo kisati fe ko kisabe musa de fe wa ni yere bora e no fe mba bi ta fra musa ka e ko chugodi wala ko so suratul yasin ba fi qur'an sura bisaba ani woro suratul yasin a verset tani e fla kajigi ako awe chiden fla chi frauna ma ay chiden fla chi dugudo ma o ye haruna ani musa ye ako kanye o fla ka sabana nati ka o sabati nay o sabana de wo choro bay dem senu de tugura han is arsalna ilayhi misnaini فكذبوا ما فازنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون ale fana farala ka ulu saba bɛɛ kɛra cidenw ye
ka taa firawuna ma firawuna tun ye mɔgɔ kati gɛlɛn nka denmisɛnninw de kuma bɛ mun nɔfɛ sɛ ko ninnu tɛ ko kura ye dɛ aw bɛ fɛn o fɛn mun ye dugumakolo sanfɛ kura t'a la ale ka kuma yɛrɛ nana yɔrɔ yɔrɔ a ka ca ala fɛ dugu maa nɛɛmalenw dugu karamɔgɔbaw ani setigiw olu bɛ ba la nka denmisɛnninw bɛ o cikan in minɛ musa ka misali filɛ ka d'i ma kuluwo dunko ka misali fana nana kuranɛ sura 18 a bɛ se 9 ka jigin fo ka se 25 ma a ko tumana min na cikan nana o dugu in fana ko denmisɛnninw de ye kuma nin minɛ tumana min na denmisɛnninw ye kuma nin minɛ dugumɔgɔw ko k'u bɛ denmisɛnnin ninnu kɛlɛ k'u b'u kɛrin k'u faga denmisɛnnin ninnu ko ko bon n'o de don an bɛ aw ka dugu de bila denmisɛnnin ninnu y'u ɲɔgɔn cɛ ka bɔ dugu in kɔnɔna na ka taa don kuluwo la olu fana ka kisa nana wa a b'o cogoya kelen na n'a fɔra ko ninnu denmisɛnnin ninnu de bɛ ka sura ni aya fɔ cɛkɔrɔba ninnu et puis cɛkɔrɔba ninnu bɛ muruti ko non ko o ye diinɛ kura mais diinɛ ko kura wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaqi kana pɛrɛn ni seli kala kai kana gundo a bɛrɛ bɛ kuranɛ sura 17 aya 1 ta e m'o de fɔ wa o ma muruti wa o ma fɔ ko o ye tiɲɛ ye mais ko a tɛ se ka pratiquer ten wa ko fɔ alakira de k'a kɛ k'a yira aw la e dun ma alakira ye e fa ma ye e mɔkɛ ma alakira ye hali n'a y'a ye a lakalila yɔrɔ min na o ye kitabu dɔ de ye kitabu dɔ de y'a lakali ko a y'a gundo donc kuranɛ ka kuma ye nkalon ye mais e ka kitabu ta ye tiɲɛ ye i ta tiɲɛ na dun ala ka an dɛmɛ donc ko ninnu a baro tɛ ban sayidu an k'an fari foni ni kuran min ye an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka kɛ laselikɛla ye yɔrɔ dɔ la i bɛ to yɔrɔ dɔ la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kuma nin sɔrɔ dɔrɔn i b'a di a ma mais ni mɔgɔ min bɛ kuma lagosi dɔrɔn k'i kana hakili jigi kɛ o yɔrɔ la a ko fa zakiri ina fati zikira kuran sura 87 aya 9 kana kɔrɔna ko kuma fɔ yɔrɔ la nafa t'a la yɔrɔ min na dɛ ko n'o tɛ ne ala bɛ dimi i kɔrɔ a di mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a fɛ k'a mɛn donc dugu in kɔnɔna na an bɛ dugu ni godon wagati minnu bɛ na karamɔgɔw bɛ sigi n'u ma sura ni aya fɔ an tɛ i lamɛn mɔgɔw t'i lamɛn parce que mɔgɔw bɛ ka kunu ka taa de nkalon bɛ ban dɛ جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا kuran surata ani wolonwula a bɛ se 81 ka jigin 81 a sɛbɛnnen bɛ yen ko nkalon tɛ se ka sabati tiɲɛ kɔrɔ ko tiɲɛ nana dun Muhamadu ni tiɲɛ dun nana nkalon bɛ tunu nka a ko tuma caman u bɛ nkalon u b'a essayer ka tiɲɛ ni u b'a essayer kuranɛ sura 9 verset 32 u b'a essayer k'a faga n'u da ye ni kumakan wɛrɛw ye donc tuma o tuma ni tasuma bɛ fɛ ka faga fiɲɛ dɔ bɛ na ka fifa dɔrɔn a bɛ ɲaga n'a ɲagana a bɛ a yelen bɛ carin bon a b'o cogoya de la quoi wagati ni wagati dɔɔni bɛ kurakuraya ala y'o de fɔ a ko tuma o tuma kuran sura 5 verset 54 ni manto mɔgɔw y'u kɔ don ala ka kuma ma ko ale bɛ mɔgɔ dɔw falen ka bɔ o sen kɔrɔ ka kuranɛ d'u ma ko bɛ ala kanu ala y'u kanu suratul maida a sɛbɛnnen bɛ yen ko dama kanu ɲɔgɔnya bɛ u dama ni ɲɔgɔn cɛ nka u cɛ ka gɛlɛn ka taa kafiri juguya la kafiri ye jɔn ye mɔgɔ minnu ye kiiri wɛrɛw minɛ mun tɛ ala ka kiiri ye donc o jamakulu don a b'a fɔ mɔgɔ kelen dɛ a b'a fɔ mɔgɔ fila dɛ ko jamakulu don donc o jamakulu de filɛ nin ye donc sura ni aya ko in bɛ tan de ka taa ko in ye Mali seleke 4 bɛɛ minɛ bɛɛ ye sahidiw ka kibaruya mɛn dɔw b'u kalabanciya k'a fɔ k'u t'u dɔn an mago b'o ci la nka sura ni aya yala e ko di o kunkan ko la kuma in bɛ yen de ala ka an ka lɔnni takabali mina ya rabbi la ilaha illallah takabali mina ya rabbi